Juma utikalo kile tan naani san 2020 amunu sɔgɔlen bana an ka folibaw ye fo aw sigiyɔrɔ la. Bakuruba la an bɛna da don CEDEAO ka cɛsiri la Mali gɛlɛya banni na ani tolanci kɛnɛw dayɛlɛli la. Y'aw ka kunnafoni di kɛnɛ sigilen. Mali politiki ko gɛlɛya cɛfɔba CEDEAO tɔgɔla Goodluck Jonathan bɛ an ka jamana kɔnɔ kabini tɛnɛn tɛmɛnen utikalo kile tan san 2020. A sigikun kun tɛ dɔwɛrɛ ye baara min n'a sugandira CEDEAO jamanakuntigiw ka bila la ka na tɛmɛ n'o ye. O siratigɛ la a bɛ cɛsiri ni wilikajɔ bɛɛ la walasa sigikafɔ na daminɛ teliya la. Goodluck Jonathan bo baara la kabini tɛnɛn tɛmɛnen ka da kan a tun bɛ jamana sariyasunba lafasabulon kiritigɛlaw ka kalikasiyɛn kɛnɛ kan. O tɛmɛnen kɔ ani Imam Mahmud Diko ye ɲɔgɔn ye kɛ. Abadon a taara bɔ ɲoro sherifukɛ la. Kunu sɔgɔma ani fanga dɛmɛbaga jɛkulu politiki tɔnw ye ɲɔgɔn ye. Min ye M5 RFP mɔgɔw ye, olu kelen do ka dantigɛ dɔw kɛ fɔlɔ u ni jamanakuntigi ka ɲɔgɔn ye la. Nka o n'a bɛɛ a bɛ wilikajɔ la walasa bɛn ni fo ka bɛn ka sabati jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ. Farikolo ɲɛnajɛ kibaru la an b'aw ladɔnniya ko tolanci kɛnɛw dayɛlɛla ko kura ye. U kun datugulen do kalo 5 bɔɲɔgɔn kɔnɔ ka sabu kɛ coronavirus banakisɛ ye min kɛlen bɛ ka diɲɛ labɔ nin waati in na. O hukumu kɔnɔ araba tɛmɛnen utikalo kile 12 san 2020 championnat de DD du district de Bamako tile 5nan ɲɔgɔn kunbɛnw dabɔra Mamadu Konate tɔgɔla tolanci kɛnɛ kan. Tolanci fila de kun dabɔlen do. AFA ni FC Gawusu tun bɛ ɲɔgɔn na. AFA ye sebaya sɔrɔ 3-1. Min ye tolacinkun filanan ye o ye Africa Foot ni FC Jara da ɲɔgɔn na. FC Jara ye sebaya sɔrɔ 3-0. O siratigɛ la tile 6nan tolanciw dabɔlen do sini sibiri utikalo kile 15. Min ye ASCO ye ale ni Africa Foot bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Gidarzi ale ni FC Gawusi bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Ka kɛɲɛ ni coronavirus bana kunbɛli fɛɛrɛw matarafali ye halisa ɲɔgɔn kunbɛn bɛ to ka kɛ tolancilaw jukɔrɔma dondɔbaw kɔ n'o ye supporteriw ye. O tɛmɛnen kɔ an bɛ taa Korowari jamana kan. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko min ye Korowari tolancisoba ɲɛmɔgɔ ɲini ye ko ɲɔngirilen do fɔlɔ waati in na. Jɛkulu min sigilen bɛ u ka tolancisoba koɲɛw ɲɛnabɔli kama n'a bɛ wele ko comité d'urgence. O ɲɛmɔgɔba ye laseli kɛ tarata tɛmɛnen utikalo kile 11 san 2020. Hali n'a ma dɔ a kun jɔnjɔn na k'a fɛsɛfɛsɛ a y'a jira k'a fɔ ko minnu kelen bɛ k'u kun bɔ jɔrɔ in nɔfɛ k'u caman ka sɛbɛn ma dafa. U ka jalatigi kɔrɔ DJ Drogba bɛ jɔrɔ in nɔfɛ. Nin bɛ dansigi an ka bi kunnafoniw na. Nin baara kɛra Amapu ni ANCD ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔ. Aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ.